Tene septembre kalo tile 14 san 2020 aw minnu sogolimanana bololaw sanfɛ an bɛ aw fo ka yira la ko an ka bi bakuru bɔ min bɛ tali kɛ furancɛla fanga kunnafoniyaw kan. Jamana sigikafɔba min ni ale kun bolodalen no dɔgɔkun tɛmɛnenw ye min ni o ye sariyasenw ye olu dantigɛra. Jɛkulu M5 RFP maaw olu y'u ka kunnafoniyaw di min bɛ tali kɛ min ni o ye sigikafɔba min ni o kɛra an ka jamana kɔnɔ olu fɛlɛ min ye o ko la k'o di an ma. Ka a kuncɛ ni jamana kalanko kibaruyaw ye kimɛliw ko olu dɔgɔdara ni y'aw ka kunnafoni kɛnɛ sigilen ye. Tile 3 hakili fɛlɛfɛlɛw kɔfɛ malidenw ye furancɛla fanga sigita taabolo sariya sɛbɛnw dantigɛ. Lajɛkɛlaw bɛnna min kan o de ye ko furancɛla fangabilon o ka kɛ min ni o ye ɲɛmaa ye ani ɲɛmaa danga fo ka taa se gouvernement ani jɛkulu kelen fasodenw tɔgɔ la. O siratigɛ la sɔrɔdasiw olu kan ka bɛn ka kulu dɔ sigi, kulu min ni o bɛ jamana kuntigi min bɛna bila o nɔ la ni o ye ɲɛmaa ye an'ale ka dankan ka o suganti. Min ni o ye jamana kuntigi ye sa ale kan ka min ni o ye gouvernement ɲɛmaa ye k'o fana suganti ka gouvernement sigi sen kan min ni a man ka tɛmɛ maa 25 kan. O siratigɛw la sa ko kulu dɔ o kan ka sigi, kulu min ni jamana kɔnɔdenw bɛɛ bɛ u yɛrɛ sɔrɔ kulu min kɔnɔ min ni a maa man ka tɛmɛ maa 121 kan walasa olu ka baara ka kɛ furancɛla fanga ani gouvernement min ni o bɛna sigi olu ka baaraw lakɔlɔsili ye walasa min ni o ye furancɛla fanga ye sa ale bɛ se ka kɛ hakilisigi ani basigi kɔnɔ cogoya min na. Lajɛkɛlaw halisa u y'a yira ko min ni o ye furancɛla fanga k'a hakɛ ko o man ka kɛ ka tɛmɛ kalo 18 kan. Hakilina jiginna kɛnɛ ɲɛmaaya sa a kun bɛ min ni o ye colonel Assimi Goïta bolo ale o ye CNSP o ɲɛmaaba ye. Kɛnɛ in min ni o kuma ninnu bɛɛ lasera u ka sɛbɛnnikɛla kuntigi fɛ ni o ye rapporteur général ye. Kuncɛ kɛra sibiridon septembre kalo tile 12 san 2020 an ka jamana ɲɔgɔnye soba kɔnɔ ni o bɛ wele CICB. Dɔgɔtɔrɔ Sukɛl Kokala Mayiga ni ale ye jɛkulu M5 RFP ma kologirin dɔ ye ale ye laseli kɛ sibiridon septembre kalo tile 12 san 2020 min bɛ tali kɛ tile 3 sigikafɔba min kɛra an ka jamana kɔnɔ min bɛ tali kɛ furancɛla fanga min ni o kan ka don an ka jamana kɔnɔ don nataw la k'a yira ko min ni o ye bɛnkan sɛbɛn min ni o bɔra ko o ma kɛ olu fɛla ye. Sukɛl Kokala Mayiga ale ka fɔliw senfɛ a y'a yira ko kɛnɛ in kan maa caman olu ka kunnafonidiw senfɛ olu y'a yira ko min ni o ye fanga kɔrɔ min ni o kun b'an kunna ko M5 RFP maaw olu ka wulikajɔw bonyana o fanga tali la kosɛbɛ. A ko o siratigɛ la o kun kan ka dɔn olu ye a ko o baara in ma kɛ. A ko fana min ni o ye wulikajɔ min ni o kɛra an ka jamana kɔnɔ juillet kalo tile 11 fo ka taa se 12 ma fo maa dɔ nin tora la. A ko o siratigɛ la ko o kun kan ka dɔn olu fana ye ka o don sɛbɛn in kɔnɔ. A ko o baaraw fana ma kɛ. A ko min ni o ye furancɛla fanga kibaruyaw ye min bɛ tali kɛ an ka président dankan fo ka taa se ministre ɲɛmaa ma jamanaden minnu kumana olu y'a yira ko ka olu bɛɛ kɛ civilu ye ani ka olu ka baaraw farafasiya. A ko o ma kɛ. O siratigɛ la ko olu tɛ u yɛrɛ ye min ni o ye bɛnkan sɛbɛn min ni o bɔra kumalasela jɛkulu ɲɛmaa fɛ. A ko fana min ni o ye k'a yira ko furancɛla fanga maa minnu kan ka a ɲɛmaaw suganti ni o ye kulu ye surasiw kan ka kulu min sigi a ko bɛn ma kɛ o kan. O siratigɛ la halisa a ko min ni o ye M5 RFP jɛkulu ye a ko olu tɛ u yɛrɛ sɔrɔ min ni o ye bɛnkan sɛbɛn ale kɔnɔna kumaw ye. Mali kalanko kibaruyaw la an ma ladɔnniya k'a fɔ lakɔlikaramɔgɔw ka lafasaya jɛkulu olu ni Mali finitigi sɔrɔdasi jɛkulu olu ye u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛnna jumadon tɛmɛnen. O siratigɛ la kabi nin kɛra min ni o ye kimɛni waatiw ye sa olu bolodara k'a yira u la ko min ni o ye bac technique ani a professionnel ye olu bɛna kɛ min ni o ye octobre kalo tile 5
fo ka taa se a tile 6 nata ma min ni o ye baki yɛrɛ sa ale bɛ kɛ octobre kalo tile 19 ka taa bila a tile 12 san 2020 min ni o ye IFM mɔgɔ olu ka kimɛnnu olu bolodalen don ka bɛn octobre kalo tile 19 ka taa se a tile 23 san 2020 sani o cɛ min ye a farikolo kimɛliw ye olu dɔgɔdalen don ka bɛn octobre kalo tile 5 ka taa se a tile 10 nataw ma min ni o ye a dala ɲininkaliw ye sa ni o bɛ fɔ nazarakan na ko épreuve orale olu bɛ kɛ ka bɛn octobre kalo tile 12 ka taa se a tile 17 ma kapusa o dɔgɔdalen don ka bɛn octobre kalo tile 26 ma ka taa se a tile 29 ma min ni o ye BT ye sa ale dɔgɔdalen don ni ka bɛn novembre kalo tile 9 ma ka taa se a tile 12 san 2020 min ni o ye sɛnɛkɛla ani baganmara lɔgɔli ye ni o ye BT agro-pastoral ye nazarakan na sa ale bolodalen don ka bɛn novembre kalo tile 16 ka taa se a tile 20 san 2020 kɔnɔna la. Dagabana kumaw Buwa Jara ye kuma kura don malidenw da a kelen bɛ bi cɛkɔrɔba mandi ye jamana in fan bɛɛ la fo ka taa se jamana kokanaw la mɔgɔw b'a dalaɲini k'a bila yɛlɛko kumaw la a kelen bɛ sangawuli ye bi min ni o ye réseaux sociaux sanfɛ kosɛbɛ Mali fan bɛɛ mɔgɔw bɛɛ olu dala kuma kelen bɛ Buwa Jara ka sangawuli kuma ye ni o ye an ka taa an ka yan bila baro dɔw senfɛ maaw ye Buwa Jara dalaɲini k'u b'a bila ka taa Iji Makan o jaabiw senfɛ cɛkɔrɔba in ale bɛ a yira ko an ka taa an ka yan bila o siratigɛw la o kelen bɛ nin waati in na yɛlɛko fɛnw ye réseaux sociaux sanfɛ diɲɛ fan bɛɛ la k'a yira aw la ko nin waati in na Buwa Jara ale bɛ taa diinɛ ɲɛmaa caman fɛ yen olu kelen bɛ k'a bisimila ni k'a ka kumaw ta ka o kɛ yɛlɛko fɛnw ye ka a deli walasa a bɛ se ka sɔn cogoya min na ka taa Iji la ka d'a kan u ka faamuya la kuma min ni o bɛ Buwa Jara da ko a tɛ se ka kɛ kafiri kuma ye ko hakilila yira kunnafoniyaw don ayiwa anw bɛ a yiraw la ko ni kibaruya bɛ an ka bi kunnafoni kuncɛ an bɛ dugawu kɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ nin kelen in kan ayiwa anw bɛ taa anw bɛ yan bila nin waati in na